Mali ni Algérie ka mankan hukumu kɔnɔna la minisiri bɛ ni o ka baara ɲɛsilen don izini ale ni jagokow ma o ye wilikajɔw dɔw daminɛ walasa ka se ka Mali kɔrɔyanfanw ka olu kisi gɛlɛya dɔw ma. An balimaw aw bisimila Maliactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An bɛ segin ka don kuma kɔnɔ. Mali minisiri Musa Alassane Diallo ni ale ka baara ɲɛsilen don izini kow ma ale ni jagokow ma. Ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndon ye avril kalo tile 14 san 2025 ale ye jagokɛlaw bolimafɛntigiw fo ka taa se sɔrɔ baarakɛlaw ma ale ni a yɛrɛ ka minisiriso ɲɛmaw ka olu fara ɲɔgɔn kan u ka hakilina falenfalenw kɛ walasa ka gɛlɛya ɲɛboli Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔrɔnyanfanw fɛ. K'aw ladɔnniya ka fɔ sɔni Mali ni Algérie ka ni fɔnkɔɲɔgɔnya ninnu cɛ ka sababu kɛ duroni ciliko ye. Fɛn dɔw tun bɛ yen nɔ olu kɔni tun bɛ bɔ Algérie ka don Mali kɔnɔna la i n'a fɔ fɛn dɔw fɛnɛ tun bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka don Algérie kɔnɔ o cogoya la. Mali kɔrɔyanfan fɛ o baaraɲɔgɔnya ninnu jɔra. O hukumu kɔnɔna la minisiri ale kɔnna ka mɔgɔw fara a yɛrɛ kan minnu bɛ se ka hakilina caman da a ma walasa ka se ka a ka laɲini sabati. A yirala k'a fɔ ko mun kɔni ye bolimafɛnkow ye ko ka o ko kɔni don ba la kosɛbɛ. Ko wa fɛnɛ ko ka se ka baaraɲɔgɔnya ɲini ni jamana wɛrɛw ye tuguni minɛn bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ minnu kɔnɔ ka don Mali la. Minisiri ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a jagoyalen don olu kan ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kisi gɛlɛya ma. Wa a y'a yira a kumaɲɔgɔn na k'a fɔ ko u hakilinaw ko a bɛɛ lajɛlen bɛna don ba la. A tilala fɛnɛ k'a fɔ ko hakilina ɲuman minnu mana bɔ nin lajɛrɛ la ko olu bɛna don ba la ka sababuya kɛ ko don n'a nataw la ko jamana ɲɛmɔgɔw ko olu bɛna bɔ ka hakilina dɔw ta ni o bɛ kɛ sababu ye nin ko ninnu bɛɛ bɛ sabati. Minisiri ale tilala ka segin ka hakilisigi ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabula ko fɛɛrɛ kɔni bɛna sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. O waati kelen kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko taji ni o ye essence ye ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ Mali kɔrɔyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Gawo essence litiri ale bɛ taa 300 la yen nɔ. Ko marabolo wɛrɛw yɛrɛ la ko essence litiri bɛ taa jɔ fo 1000 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka ale ni Ntahaka ni a yirala k'a fɔ ko dama bɛ o yɔrɔ ninnu na. Ko nka Mali ni Algérie olu ka mankan o dɔrɔn nɔ tɛ nin taji gɛlɛyalen sabula a yirala k'a fɔ ko san'o cɛ ko embargo kun sigilen don dugu caman ka yen nɔ. Ko lakanabaliya o yɛrɛ fɛnɛ kun waralen don sira caman fɛnɛ kan ni o bɛ kɛ sababu ye bolifɛntigiw olu caman bɛ u kɔlɔsi bɔli la. Nka minisiri ka wilikajɔ min kɔni daminɛtɔla filɛ nin ye fɛɛrɛ de bɛna tigɛ walasa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya. An balimaw ni kunnafoni ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ.